Yala katanya ambil do ni na ufre balmake no ye au kurange bagaraji nyari la bozula be kurange dia ngas ngasike hidro sek da batrawile namu akasoti muso ya solo namu denje ya ala jazame nungu kambang ini jamaah adu ke amin ala ka dium balu amin ala ka nakanjia amin ala ka najenga yatimai amin ala ka tu afana baka namu amin dikira la horomai ni qur'ane horomai salli ala muhammad sallallahu alaihi wasallam bijai mama ya rasul muhammad bijai mama ya rasul muhammad bijai ahmad ya habib muhammad bijai mama ya rasul muhammad wallahi thumma fa wallahi wa ma abudu bijai mama ya rasul muhammad sayyidil awwalina wa sayyidil akhirina imam munsagila wa huwa muhammad bijai mama ya rasul muhammad laulahuma kana daru wal zamana wa qarra shaytana wa muhammad bijai mama ya rasul muhammad alamanna wajalla amin imanna kuma fa munba alaman islam ya demena amin akayo kuma le faluye sayyidina al-hasan ambi siga ka beka sabali beka amba bora dudun nasisa ale boto fe yoromina hali ni mo mi ngani yasiri bidita magani sarasira la ala ya farid Allahu akbar ya Allah kangani ya jamasiri ko bitambaka iko rasira la ala ya farid Allahu akbar ambi kuma fonta lulu bana namu tunya yoro wajulu ke lo chayara namu ana betega baka kuma kiseka kilente de no wajulu ke lo chayara de na ana betega baka mumpo o kiseka alquran ayuka tafsiruka hadisuka kitabuka
Comme mettons à filmer, quand on m'a filmé quoi. Kamele don della ka mogo chama faga Namo akira yamani jamana de ka Namo jegul ka sorasi de kuno Namo anana po sorasi ala kana ere tratita gabdel mana na keleke ka keleke atokira mogo faga na majeli yere de anya na kabi ka ko mogo na ti lafiya Allah kana chere para bla mogo faga mashi iya kala nina bena kara ima kala nina bena kara atura mogo faga baina ni kana mogo kedo bena wajua no bika mogo waji ayo choko lame yani militi bisa baga dafa ona sera che jogoma yoro mogo mbi mogo kuma kana me kana ka kuma ani mogo mbi na kula da ile ka kuma au kuma to tikeleye mumene namba mo beche ni yawele kala na umwele kumfwanye ka kuma dwanda abada ne to la si basa do bi no ka tu pemba le obi bla ko ni nakana Namo tuna ala man na banya la Amina ay sa lambo do bi no ni mo mbi kele la ni o ni ko ma tigale kan do ida ki ko fo Namo tuna ni bele ke bi mamu ko mo ko na Namo ni to fi Allahu akbar aina kalange kuni magama afara ko hikila do Namo kuma la sena da nai ne re mata ko kan wai ni alai mun to anda wode ya ga wa hajige ni ya ga kala ta to ci kama ko fo Namo ala man na banya la Amina jey dengi jo wa jo kera ga jama ko fe Namo Allah Namo ai jo jama ko fe Namo ramo ke da na simu ko fa lo ka fo nyama Namo man katala nafsan mutaammidan fa jazaohu jahannam Namo ni mo mi ada wa kama kam mo kilim faga Namo wakili ko ala bi do jahannam Namo ale di mo mi faga ka shade ayi munu mene asira kala mo ke masuna wajibu bani ko kala mo ki da sira mo faga ma ne di mo kama faga de kala mo ke mo faga ko mo gila ako foi ne re de ki mercenaire ni mo faga la di yu faga ma foi kenna kala mo ke mo kana da foke ako ne mo mi faga kala mo ke me kono do ani bi kono do ani kono do kala mo ke ma ko fa ne ala bi ya fati ya fa ko ni ma mo ko kele faga li ada makara ye ena rani kono do ke nani befa kudu ma fejila al ne arabi ya fa ko ntala ala fa ko kala mo ke de ma fo wajulu la sisa ko jurumu bo ya na to ni mesara ko ala bi ya fa kala mo ke ko nya fo ga ita te Allah ha kala mo ke ko nya fo ga ita te Allah ay sabali amma Muhammadu yewa anyomada kira Muhammadu do nabi nyomada amma Muhammadu yewa anyomada kira Muhammadu ye kira nyomada amma Muhammadu ye anyomada kira Muhammadu do nabi nyomada amma Muhammadu yewa anyomada ayo sijona amma Muhammadu ye anyomada kira Muhammadu do nabi nyomada amma Muhammadu yewa anyomada kira Muhammadu ye kira nyomada ala manna banyala akan yo kumale faluye kumala surunyana Namo karamage ko mamfa halni anabi ya fa e kam mo fakata mo ko kema yirika alati ya fima aku me ma fo ko anabi ya fa karamage ko nya fo garete aku chema to mo de ile alabi kuma Maintenant, vous voyez maintenant. ile afoko chu akatila ka fo ja ko alabi ya fa ne na ni misale ko alati ya fa ne ma o to ma kono do sabala kalilika gele ba ke bakeli ay muru bodoro ka gele mo ke rebe ka kanti Namo Allah ay munu ko fa e karamage ko ko man sero ma Namo asero fene ma ko karamage bi ya fa man na Namo ne ka bara mo ko fakadi Namo
yala mɔgɔ min ka mɔgɔ faga ta cayara ala bi yafa wa Namo. karamɔgɔkɛ ko a ma ko e y'o fɔ mun fɛ Namo. a ko ne ye mɔgɔ camanba de faga Namo. mɔgɔ 999 Namo. karamɔgɔkɛ mun banna kunna sini Namo. kunu i y'a kibaruya mɛn wa Namo. dɔ in ko a ma ko n y'a kibaruya mɛn Namo. n y'a mɛn k'a kantigɛra de Namo. n t'a dɔn a ye mun kɛ Namo. a ko o ma ko ne de y'a kantigɛ Allah. sabu a ye kiiri tigɛ cogo min na a ma bɛn n ma n y'a faga Namo. ne ale de ko ko ala bi yafa Namo. ne y'a ɲininka ko ne ye mɔgɔ 999 faga Namo. a ko ala ti yafa Namo. ni ko bɛɛ kɛ ko ala ti yafa Namo. ala na dun ko k'a bɛ yafa ale kun bɛ wajulu ɲɛna ko fɛn Namo. n ye muru bɔ ne ɲɛngoya de y'ale minɛ sisan n y'a kantigɛ k'a dafa 1000 na Namo. n selen fɛnɛ ma ala bi yafa wa a ti yafa Tumbe bakele na kaba. Bachi. ni mɔgɔ 1000 sɔrɔ ka ban a bɛ yafa wa a ti yafa Namo. o yɛlɛla o ko n fa Namo. i bɛ yafa Namo. n bɛna kuma dɔ f'i ye Namo. ni n y'i jaabi Namo. a kana k'i kɔnɔ k'i ka muru ɲɛsira ɲɛ de ma n siranna Namo. n ma siran Namo. Ya Allah. ala bɛ yafa i n'a fɔ a ti yafa Namo. n'i kɔni sara k'i to yan Namo. ala b'a yɛrɛ sago la ka kiyama yanni ka arijinɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛ bɔ Allah. yanni k'a ka yafa sɔrɔ a bɛ ɲɛ bɔ siga t'a la Namo. nka n'i bɔra yen ka taa maka Namo. i nimisalen sera yen Namo. m'a f'i ye min ka n ka kuma bɛ yɔrɔ min nɔfɛ a y'a faamu wa Namo. nka n'i ye siri k'i bɛ taa maka dɔrɔn Namo. Ya Allah. n'i sera maka n'i ka jurumu ye n'i sera ka maka dugu kɔni y'i ɲɛ la ala bɛ yafa Allahu Akbar. cɛ y'a ka minɛnw labɛn k'i kun da maka kan Namo. nka n'a ye kɔrɔmakɛ y'a lajɛ ye hali ni ala bɛ yafa i ma i y'a nugu kɔni tɛ i ka taa maka Namo. a bɔra yamani yala ka se maka a bɛ kungo kɔnɔ Namo. saya sera ma sara ye Allahu Akbar. a sara jɛjɛbilen kan Namo. jahanama mɛlɛkɛw nana Namo. ko i jahanama den sɔrɔ Namo. ko nin tɛ baara in nin da baara fila t'a la mɔgɔ faga kun Namo. arijinɛ mɛlɛkɛw nana Namo. k'olu ye arijinɛ den sɔrɔ Namo. mɛlɛkɛ filaw tora ɲɔgɔn na sama na Namo. ala ye mɛlɛkɛ wɛrɛw bila ka na kɔsita kɛ Namo. u ka yafa Namo. cɛ bɔra yɔrɔ min Namo. o n'a sara yɔrɔ min Namo. mɛlɛkɛw y'o suma Namo. a sara yɔrɔ min Namo. o n'a bɛ ka taa makan dugu min na Namo. u y'o fana suma Namo. u nana jateminɛ Namo. cɛ ni makan de ka surun Namo. a dun bɛ taalen yafa de la Namo. a n'a bɔ yɔrɔ ka jan Namo. ani makan de ka surun Namo. o kama ala yafara Allahu Akbar. ni y'a ye a ma se yen dɛ a y'a ŋaniya siri k'a bɛ yafa de ɲini ala fɛ a sara sira la Namo. Allahu Akbar. a minnu bɔra yen dun Namo. Ya Allah. dugu ɲumanw na ala ka halakili ma se mun ma Namo. naga b'a la Namo. ala ma juguman fɔ a dugu ma dɛ Namo. a dugudenw de man ɲi Namo. Ya Allah. dugu man ɲi dugu ka ɲi dɛ dugu kɔnɔmɔgɔ bɛɛ de man ɲi Namo. Tunya. ɲuman bɛ yen nka juguman de ka ca Namo. Wallahi. kuranɛ ko al-a'rabu ashaddu al-kufra wan-nifaq wa ajdad Namo. arabu yɛrɛ de ye kafiri Namo. gere o gere bi diɲɛ kɔnɔ bi mo arabu de don Namo. ka taa tubabuw finance ka kafiriw finance ka waribaw sɔrɔ ka bɔn ta ka taa jigi silamɛ jamana wɛrɛ kan olu de ka baara la don ka kafiri jamanaw lajɛ Europe lajɛ ka Ameriki lajɛ i ka Asie lajɛ i ka Rusiw ka jamana lajɛ ni gɛrɛ kuntan in bɛ yen nɔ kɛlɛ t'a si la ka silamɛ jamanaw de bɛ ci la jɔn b'a ci la arabuw de bɛ ka tubabuw sara u dama ni ɲɔgɔn cɛ tan ni faga tan ni faga tan ni faga tubabuw tun ye tuguba fɛn fɛn ni silamɛ jamana don arabu jamana la u sera jamana hali bi journaliste b'a kuma na a tɔ ye dugu fila ye Allahu Akbar. o munumunu n'a ka se misira jamana kan misira jamana tiɲɛna Ka gɛrɛ walima mɛ yɔrɔ min na o ka ɲi de. sira libi kana bi ka jamana tiɲɛna u taara iraki jamana tiɲɛna u filɛ nin ye siri jamana kan ala ka hɛrɛ kɛ siriyɛriw ye ala kana siriyanw to janfa la u ye siri fan bɛɛ lajɛlen lanɔgɔ u ti se cɛ la u ti fara la o mana bɔ yen sisan o tɔ ye dugu jumɛn jumɛn ye Irak ani Saudiya nazara tɔ ye dugu fila de ye Namo.
ni mena la misigi ma wallahi wallahi wa saudiya jamana du kele sere yema kama namu kele sere ma kama wale kama nazaru yife ubla fefe na usona be mabi musoka kuna mulebla be musobi mamle bolle be be sinma so da ya naino kazi no da ya naino hali yi jamana lebu ni mafaraka Allah kali ko ju ala bitimi ko Allahu akbar ala manna banya la amina yan matuwin ga namu duwin ko ya soro la Oscar ribeli sa fa Oscar il veut tout écrit quoi wallahi mam be ko do faw yenni mo ko te iti ala la so namu mo ko de ti tabarala awo muna mo ko ti la se ala wallahi ni ba ko ne ti ga Bamako Bamako Bouzoula sous le sable Allahu akbar ni ala de cem mu fu bi mo de bi mo ko te bi ne di ala namu tuna amola bele li bana qur'ani da ele mo ko bafla ni ala be no togo fo namu mo le ne kele unte namu sayidina nuh namu ni ala be no togo fo abu da astaghfirullah nabi na kuma wahayu ka ci de yaka qur'ani ko imam abada ne nuh hali gani ala be na kuma daluka abada ne khalillah ibrahim wallahi ako inna arsalna nuhan ila qaumihi namu inna awhayna ilayka kama awhayna ila nuh namu وبي وهيو يملكك تبني دانا سي مغوما دانا سي مغوما دانا سي مغوما ni arabina kuma wahayu kan to ko ni melekaci kira ni melekaci aba bedo men no hanela gaggalu yere ala ni jo yere che ka soro meleke ma intervention gola dan fe wore gola kuna ba dam ne kuma bay ibrahim adila ako wa tilka hujjatuna atinaha ibrahim asmani dati ala man wanyala ala qaumihi نرفع درجات من نشاء إن ربك عليم حكيم ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا والنوح أي جرود من إبراهيم الله كابون namutuna ala manna wanyala wa khalillah ibrahim o de flene kan go wuke magani oui merci sous le sable merci mun to ko suratu ibrahim namu imma sura inaja aya bisaba ani woro namu magan to ko fale na to la je namu n'est-ce pas sous le sable terga dori paga wajul be no arabe kan su ya lebe français ako bada bismillahir rahmanir rahim wa iz qala ibrahim naw nyeba la ganya naw nyeta la ganya be to ko afoko wajibuni wa baniya an na'budu al-asnama rabbi innahunna adalla min an-nas faman tabani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim ربنا إني أسكنت من ذريتي بوادي غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقوهم من الثمرات لعلهم يشكرون صدق الله العظيم akan yau kuma ne faruye ibrahim do maka kuma na teliala na kilala alikaba barala ala de ya mori aka alikaba jo ala de alikaba jo be ko kalama abane alikaba jo lila ala kwa masisa mun kadi yo fonye Allah ay sabali klali kala way klali ke kasro ma kuma chaya namu ala di ko mamu kadi yo fonye namu imam ni ala ni fonye ni ne waru ema ala ko bwana cha fusara namu te sang basu ala se kana wallahi wallahi sang basu ala se kana ada matin tifat namu do fo bishinam do rafo
wallahi ada madan sifa imai jefe ne faka dika ta musoka o yora inde imai muso bisa ka to go wallahi bijoge a denga furukola ni furu sorola abi doge dega jengola o ta modia no sorola abi doge o fene ka ekolo kola no fene nyara bora abi ka doge o fene ka furukola no fene nyara bora abi ka doge o fene ka jengola no fene bi nyara bo e me gitu bi do misiri la ka boy tu ye go ni da de una wa abi ke da fogo denti che u bolo de bu bolo ni denti na de faba to ba bolo ga nanya na faba mine baraka ka yere ta Imai ni ngati musoyi. Kuma na kone. Kono cha ubi munda la zona ndio ndio baba. Ala manna wanya na. nete ala abiya. Ma filma ga ya filtre. Ako desa. illallah sayyidina Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala manna manyala akan yo kuma le faluye ay wa mfanga ay ankara mo nana to ka bismillah ale de folo ni wile ka kala ki ko ya fo ni kasoro wallahi ci masema Allahu akbar haydro namu ala manna manyala kuma na sunya na porque ya salam la ligne namu amikitika kita niyo me ko makal jamana namu Khalil Ibrahim matuma minna bana alidi jo ala ko mamun kadiyo fonye namu on dit que la fatiha no awo akanye amai antu krido be fi daga mi shimuna namu ne ti kritika mo shi wallahi ne yu fa yi ko mi no bi bo namu dunya Dieu ko isi ko de sa si do be bis ko de ke o ya so ji ma ni ma jo Allah wallahi o ya so ma ni ma jo doni wile da fa ibi mo ko je ma itika fa i fa yi to me na de ma tini ni mo je si ko na bile boy be fa yi akira al mamia salaka to al mamia la asalla to me na ne ya ye abi salam la to me na ne ya ye na ko Allah wa akbar ko bi na wa bi ji wa ne ko kalama ne ya ye ai ne bla ka sini wele ko ne sini wele kan fa to balola ka sini le kan fa to balola ka fatia ta kan fa to balola alle wala sanga tini maka dansinga kan de se bene ke to na ka ko se to ngana ara ka ko si nimile ka do ni fele ko tia tu kla fa ne ni fa ko da abi wele ka Allahu akbar bla ne ya ye tu kla fa na place ni la si ta la
Taliban ma fi to de bina ke mo ikirele wallahi su ka ba ko su ka bla tele mo ka meleke anni mo ko ma fara kam mo la di ba jugo wallahi mo inu na de ko ma suru la be kere mo inerve lu yere ma o toro la ko sino sabotel le la ko ngana fatia taya ko ba ze o mai ka nga jala mu ne ka au ne ka na se ban dogoya ka ko si dogoya ka zawiya dogoya ka wuri du la kai ka ni beka amma ma u alla bana muna ma marfata ka do nga jamana ko fa anga tadila ni ala kuma fara anga sama so anga dugu bora anga yara wala sama so anga dugu bora anga yara fara so ni ga ni ko la tige ibu do wa amu du bete bilal ku kire kire so bilal ku na masiri ke dugu ji namu ai wala anga bora maga namu mina hili fiya sisa no folo namu afoko watila namu hizi kumidami nende makaka laba matile namu tunya namu akuna mna mahali namu la ilaha illallah muhammadur rasulullah hizi kumidami nende makaka namu avion bauti jeda namu about le maka namu na bana beji barala namu awina laba madine namu kana usara kotigi de lai namu tunya ebe mo emfa ebe mo wala loli asa simu ya hotel la no kubitani hiji don yimaka ko mataka kala esim sigi naka kufra abada muna namu anga sika ka mufula di jara wallahi wallahi folo jara muni ya ku yana ka kene ce fare kam ta bi gido yimaka ta madina ko madina ta ka hiji fanye umma sai aka namu tunya ai wade muna ah wajabi mu yana ne bolo yo wallahi muna ne da ya ko ai ma fo muni ya fo le ma sai aka je kira ti mo sifa wallahi zamzam be kan ma black kira la ko fi ba namu akira ti bi samburu na iso na fila bodoro ka afrika on yoro ya namu ay tari kula je kira ka kira ya samburu na ay afrika ni folo ira namu ala mama mina ira abi afrika ira domina ira ngune bi makana ira ki beno siri beno kweti beno madina beno yamani beno kira matu sifo atatiti ya domina samburu na ay afrika on yoro ira fransi wa taw yirisa namu Allahu akbar hije kumida mu de makana namu naw hije dum sera makana namu ibida alalay namu yoro jiebe misri nyasilen do alkabama namu halo yere nam mina kuma fe dusukunde bi nyasi alkabama misri ni fana kuma ide wallahi dusukunde bi nyasi alkabama misri te yora ye chen misri te mo kile mbabe akbar misri kile ne bi koroni nam emma ma tumo dala ko rabbul masjid kayni namu ima ala ko koroni fly tuma dona wal rabbul maghribaini ko kile bi fly misri ko nyasi le bi koroma alkaba bi yenfe ani ka nyasi alkaba jatima dusukunde bi nyasi alkabama Allahu akbar misri ko ni sugu verde nam ya isla mo ka koroni nam e dusukunde ba dafa namu almamu biya nam ya Allah mo du ko jenge nene do namu so kala fi wala jenge nene do akori ko le do jibi yoro do la dinga bi yoro do la kola bi yoro do la yiri bi yoro do la do ko ta le do jige nendo ala de ko yoro do za tu sugu de binja shama innamal a'mal binniyat namu tunya mana nam ya Allah bon ni jembe koron kera alkaban koron de ibrahima senoi Allah mina fa fi mbambe di mo koron ko nam ala ko wattakhazu min maqami ibrahima musalla namu hijide unaudu na maka nawi alikabala munumunu ka kilata wafulina ibrahima sinode ibiti joyinde ka joko flaseli o kunganno on kunu jama kumanja gabe subhanallah ka alikabata wafukibili je ibrahima sinode la ko ganda flaseli ya pursule ani pursuma makaina mo yete moto be taki fi ko fe wallahi
Ibrahima seno ni ya laje muna seno bora farala ama dumuni ke ka seno bora la ama negate ka kushika era seno bwana abwa fenema abwana abana para de la do ala de nyumondo ka Ibrahima seno doi aseno inde ye go jabi ka ira adama duna ni be ala de niti ala de atoi no wallahi ala bi jonka nyumondo ayi ka so ala de ala tika imaki kai o kama ala Ibrahima seno to alikabala bibi na adama dembi takabala kumfeti katijo ka Ibrahima seno la jenia ya mega dokon so mo dine kera mizedi nan takamani hakile fa'tabi ya ulil albab ala ko hakile mo inye jo alaika na mune na ni tora ya wallahi ni ala ka se ulaje ko laje mana kan fomba ambra e badala wallahi ba ala manna banya amina Ibrahima joro na asino ode alikaba koro na tiembe koro alikaba koro Ibrahima asino no na koro na abita mina na mungera mina na Ibrahima temana yende no mo la dige de kurata law na eti mo saba de Ibrahima na denge Ismaila na kasukiri Hajara mo saba de ka bara klale fle mo milliard ni nyon che na koro mina abda arafa no mo fene kere na koro arafa abda musalfa mo fene be no oni be yo ni be don gende avion ala sila ala ka sala no ya nawi amina rabbi 7 kilos kilomètre 7 kilos de ni bare be 7 kilos de kono mina be na uta fando fe arafa be uta fando la musalfa be awra sigene no mina ibaye pano ye ko arafa atini ibi mine kata dangoro pano be no ko arafu yani arafa ya odu mina ni telma yo jama chaya yoro ko yana uyitu yoro jofuka sama arafa ya ko to lusma shosho mamfe yale maga yu kan lusma shosho joka tuka almamima obi arafa ki goro fagile de Allahu akbar ana manna wala jama sera folo kuma ko no de kundo ha gapi jama sera yoro makama ayoro be jora kama hiji ere be ke 7 kilo de konna nina muzalfa arafa be kene bakile de afora bana sole ana ngore bona arafa abina muzalfa tuguni na bona muzalfa abido mina kata sita me bonge ode mana ba abaukunda ni bara be bana sisa abaukunda madina de Allahu akbar alikabala kuma manchayo ibeta soro to norole do alikabala ku bikashi we jurmu gamunga ya Allah yara au feyano Allah sasa tiga ke problème ni ganjo tiga sika kodi ala malitika tubi de mine anadam ala ma fatat adiri sana kono wa adiri sana kono wa nabi fuko kitakula nimisa anti nimisa na soso dina wema ta maka tutigu ni milliardaire norole na ja alikabalo bikasi kalkaba de mine kakasi fama ana amora jamana jande na ana anna na kakika ala kama kai ya fama boya saka ya fato datu ni bara bana hiji do mitla na go kunda madina de kaisa Allahu akbar mvamina kumoda fiye munu ngo madina ti hiji wallahi ni afara ko ga kuma fanye kan madina de hiji Allahu akbar wallahi madina de hiji ikodi nawdo na madina misiri ko ibai chefara musuka bebini jokira kaburuda Zamzameu Giraji de bala wallahi mika fiyo ondere nyeba la nyebi nyero jole na yoro la dibine sa woro jora ni kuna dibine sa woro ni fai tege mine mba tege ba bolota aina joka nyesham aya ka do mumbe 81 o saya so sanya bille kira kaburu kuna ni jom madine kira kaburu dala iba sange jeba 81 وأخرى كبوم مسيرنا كتابك يا مغوك متكسيتا تلما يوم نجا يا الله
amara bo mera bo mis aligema na ema to do bala ko miftahul janna namu wallahi miftahur rahma namu ala yareka hinakli ya miftahul janna ala yareka azidakli kirai ni ma mi to adala ni ala senti ala ka hina soro ni mi to adala ti ñogom be adila fo kila Allahu ni man ale ti do namu mogom ko mane de ebo yi ala ti ne pia wo ya be yo foi ti wala tata o tata kana ma be kira ma ni man di kira ni ala ti ti do namu dunya jamais kana na ti ñogom be la Ngamanje. Amina wallahi ana ci e ma mun ma fo kala ka fene kala ka nya da kira ka do nya ma do ga ka so ba fe do ya ye nya o ma ka fe che wizi che do flimere abada ye ye wali do ya ye abila ne o ye ye umu jamili ye ye u kala sa wa aini wali do ya ye nya lo kala sa wa abada ala ka nya da ka so ba fe wa ka so wa fe bi fe kilo de la classe avec un flétré dire là ni jide ma fa o be ale ni amiga to ga na so na ne yo yeshi ka ko masa ibida sala sala yi ne mo de ka de wulu avec un flétré dire ma pour commenter quoi on commenter wa yi bisoli wa mo sa mo yo wa ko isa o kama mo bi da jela ko ka kaburu ti problem da la ko yi mo no ma de mo ne Wallahi tumena bale kana ko bala de sege wallahi aya ko la kila la namu e ka fo la kila kaburu la ma kala ni che ala ya bi salatu ke jaya kira muhammadi acha ya bi salatu ke acha dina muhammadi acha jibril bi salatu ke acha ya kira muhammadu ka acha ya bi salatu ke acha ya dina muhammadu ka acha ya bi salatu ke acha ya kira muhammadu ka acha ya bi salatu ke acha ya dina muhammadu aoge war ara sarga bisa salatu ke acha ya kira muhammadu ka femala bo salatu ke acha ya kira muhammadu ka acha ya mai salatu ye alislama abika kila de fasara tu de bika sallallahu alaihi ay kalmanda ayo fari fari o kana mene ay ema ni biduna mun ga kibu bi de bu mama hu hani polo tala yuka salata na klauni na wajen gambi fe da ma wodi ubunga ne ade ko otuma nai ko anga salatu ga ayo fu ka chaya ayo fa mo ayo min afo adam bi salatu ke kira muhammadu ka nabi musa bi salatu ke sayyidina muhammadu ka usman bi salatu ke kira muhammadu ka nina monda kabe mun mi ga war wallahi ala ka usara ga amni war kise yane ko mo go bara ko ambo de ko ya war bi ane ngana mo go war sai ga tabali la yake aya be ke biye de bangi de sisa temena ya ga tame bakari salatu ke achaya kira muhammadu usman salatu ke ayina muhammadu ka achaya salatu ke achaya muhammadu ka achaya aliyu salatu ke achaya Sengke jama bare be no che wala jama re salatu ke achaya muhammadu ka achaya salatu ke achaya muhammadu ka achaya salatu ke achaya muhammadu ka achaya salatu ke achaya muhammadu ka famalaho salatu ke achaya muhammadu ka achaya salatu
gachaya anna salatu ke gachaya kiramara gachaya gachaya alamana manyaba akaya ko to filmer ah to filmer yara ibe ide yala ka famu ayre alam chenes amala isa saka so jogen muhammadu dalima sallallahu alaihi so wala oscar nes chen sem min ngana kumu Allah ay samali abega fletre tire lawo assalamu alayka ya rasulullah so boy musa ya ha assalamu alayka ya mubarak ala jamia assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillah assalatu wassalamu alayka ya man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa bil mu'minina chenterge jama bare be wala ni ala tasira fuke qala balagta risalata wa atana amanata wa ta'al ummata wa amanata rabbaka hatta ataka al-yaqin sada ni ala jadis ko ade bo kafulida ya jai khayra khalqillah no ache ta kuno ta ikodi ubega chido ana bahera ga baraka ni aga meto ga munu munu meto ga munu munu ay sabale tira segala wallahi inye bala ema maka kira ni kwa na maka ga segala madina de kuju basa maka ka wa jugu ya kera jugu kungele namu ulu ku kafiri kungele ni madina ka ka kera ni jugu ya wi kera na jugu namu klali kala ga ha ke to ay para bajo ay para beson si ay boson bela jela yuka so au kana foi di note franfinya mana dan ni abigena fa para rom na gabugo ni ala de cheto do no ko gabugo ala ga hera ga no ko malu ye amina no ga ga to yang kami jadi milik woi pengen musuh bin balik jadi berdoa wajib orang ulah kini orang tak akan cukup ni yo awak antar juga kalau orang lengah ada di puasa sundi kembali terserah bina ini doa wala mampu kan ini no bro chema me ningela ga to ke ko parce que mo be ga to ga ko ma to ga bobo nyema cheni muso yaula kina kiti kelona sharia kiti kelona amo foka kiti kelona atembo kiti kelona afurugo kiti kelona chawna muso ni jogo kelona mafurugo kiti una afamba peti na kira kama matini Allahu akbar apa kira Madinah Munawwarah? Naam. Asyik ada dia. Wallahi. Asyik ada dia. Naam. Cakap segala koi. Ini lah Rabbi Femme. Ini Hera Femme. Acam kira, acam dah naik. Aturi Madinah ni. Naam. Ya Allah. Ini tu apa yang suruh? Kani daulah mai suruh. Kani joro mai suruh. Ai sabali. Kani hera main besora ana yorna tumodo na tumunin ko titobe aka so Allahu akbar au mi au tika tine fam hali sema tika do di bago no feta kama fam hali ya mo do bi mangoro ko kala mo ko bi ma am lay ko hali ba ngo tika no ko ya namo e bara mo se mo ko ma nisali bana subhanallah walhamdulillah Allahu akbar to fa bisa man safa bodo na dine la yasa fanta nga fanta ya de kamba islamo de ka ke ka fanta ya de kamba ya kila kumbombe ni nodwa ebi ne ko nani man ya kile law alam de ka daw ko mi amune fo namu abengela تجينا كنا مدينة ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع والنقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين أنا كنا مدونكم بلا جربي نبلا جربي كم ما سي مدونو الله أكبر
Chako chama kena madina. No. Sabau fora ko ngoi. Na. Kena madina di. No. Abila habika ko be kena magan. Namo. Iza jaga al munafiquna ala daga kuma nafiki kaka kuma nafiki. Iklo balaganya. Comme on dit sura maîtriser ni nafiki zore bano. Kali. Ni ala ne wallahi. Namo. Ala sura yere jigi nafiki de ka. Namo. Ha? Ni nafiki ni sura indo. Ah. Ibane nyafli jamala zore bi nafiki. Allah. Ameka de jomela. Ndi bojolaya. Oh. Ndi jama sileya. Ne ma nyafli ta. Ni bi nafiki paisi. Aka wala ko sura. Abia. Ima ni nafiki ko fodora ko mun nitsika ka fitinieti. Comme c'est non pas haga to. Atafika mo pene. Atafika fulu diane. Atafika ni chai. Ni parla kara. Ni te parla kara. Ni te parla kara. Ni example soro kara. Na ta tugula kara. Atafika be ko wala bi ka mo ngane yo. Ubi ka ri te ki to ibi no le. Sabali se ka ha. Ha? Anani nasi defle ka nyeto. Ale se gala. Ay, Mo yise. namo. Nada. Ha? Wallahi ni sura batina nafiki de ka. Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wala ni kira je dundura kasira. Namo. Kira ko be mun kasila. Namo. Ay kira da ko kira kadi nyeti. Namo. Ya Allah. Wala ko mun kira da ta. Fabi ki ko sa ko ba ko ta ko kira. Ha? Hay bla sa bla. Hay bla na. Ko mun kira kadi nyeti. Namo. Ya Allah. Ni kira tara dora ga mo mana fo ko ni mi aba fo inna man nahnu mustahzi'un. Namo. Ko ce ni mani majanna amma ko shi ta ni ne ga juwa ma. Namo. Mun ga le ko jama ka kira ka. Namo. Mi ga kira ka ni ba fa kile. La. Ima ala ko limata ko luna ma la tafaluna abida ta ko no. Ke fara bi bo ke la ko na ni mo ko ba be kale. Ay. Kono tele bi. E ni dura ne ga ne ka wele. Ay ay. Bisi ta woni no wajo. Abada. Ko na chafu ide rezo de no. E bi no tra fa ne. Namo. Hey. Ala tele. Amen. Wallahi bi no je sira ala nya. Ala mi ni mo ko la boye kala ma sira wala. Namo. Dan ko ala ubi kala ma. Namo. Madina. Namo. Hadisa mo no before. Kila ko fa sa bakadai. Mo se ko sa bakadai. Umar ko sa bakadai. Usman ko sa bakadai. Sayyidina Ali ko sa bakadai. Ala ko sa bakadai. Jibril ko sa bakadai. Ala ko sa bakadai. Nim bekera Madina. Allahu akbar. Wallahi ko ma sini ga sa ba fa ko bekera kira ire. Namo. Yoro ko le biga ni ya ni. Awo. La fragila ta ma tuka ni kala ga. Wallahi. Itika sini ke kidamo na. Namo. Sabo ni mo ja. Comme élection ni na élection hala isi ke 2018 o kera on kena. Namo. Ne nimba no ni boga sini kai na mai ma. Anni ma o do daru ire ka sa. Wallahi wallahi. Ni sa ba kai nu mai. Namo. Ka so mun bi ka mallai boro la fula. Wallahi. Boga ni la fiya sisa. Umar yo la fiya na. Usman yo la fiya na. Sabo ni ma fiya na. No. Bo salamu alaikum ala bla. Namo. Kina do be na fodi maka rawdun min riyadil janna. Namo. O de rawde kira ko mo sera oyi aleka dukene ala dukolo. Mo sera ka jogo fla seri ala ya fali. Allahu akbar. Ona madina misiri ka ko ba. Namo. Afra ko ya ko ba seri mai ga ni tara madina ko ba seri ga do da. Wallahi. Afra ya ko Umar mai ga ni tara madina Umar ga do da. Afra ya Usman mai ni tara madina Usman ga do da. Afra ya ko sahaba fen mai Badra li ga do ba do da. Ma Fatima ta ka do da. Kira ka so tigi muso be ka so da be madina. Namo. Abeka abe do da be madina misiri ko. Be ko ta nyogo so kira ka to be ne lai. Na salama ne ko mlai be ka ko fen na ka li toile. A chaman kera ka to yende. To na to wa tula do bula ka ni do ka ni ka si. Namo. Ka ni ga misiri ko ko. Namo. Ya Allah. Ya udah do wila ko ba ne ba na so sisa. Ka kulisi tundro ka ni ka si. No. Sababu ko ne ko abi mun ko na ma mi na kira ko na magara na tiya fa. Allahu akbar. Abu mu bai ne ne. Namo. Abu sababu ma ka so ne ka so te wa annal masajida lillahi. Ala de ka misiri. Abi ka ni ne ke masam ga ko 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 ba na no ma mun bo ala ne ta. Namo. Ala ko na ma wajuri. Namo. Mba che ya free free ya bla bla. Namo. Kira ko sababu ma ko ni jo ka ma ko tara wele ni. Ha? Chakao ni. Namo.
Je pense que ça va le Ah, non. Bon, qui a tora yele do no? Comment la sori nga? Non. Allah ila jara bi fo. Non. Mbode ti ma be kuma ko je mo kam na ko la ba sir be kebo. Allah ila rabi mo kira ya sori. Non. Na bulu ci. Na. Jatike. Namo. Namo. Ka pefo. Ka madam basi. Non. Ni misiri kumbana saba be on ta duke na uli la kira ka duke na la. Namo. Unabi baro ke dro militi la kira bu. Gamangoya hal ni moto fi yere pa bloki ni gati mo la bli ala ni ganna bi dia isi ni plate ti fe ita fe mo ko tele na check be ni muso fulle ma faraka ka kuma sara muso kana la wala bi fusa wala mo muso kana ba fo ko titi ni ganela ama ko ndiga cheba ale bulwa cheta ale bulu ko ti ka kala wa kile ni cheta ka kala e do fulle ka be ta ko cheka kile ka sabali bi muso nu uno cheuka kala de kala na bulu so ko kele musi kile Oh, gale. so wala so moto bi suru tu chela moto no fe amana fo ko che moto kula so do ba fo ko tobi mo mle ko hali be to ko ba ni ni ala je ala kan be ni da do bi furu bi sala ba so ko no mo da ti ko na bi tan mo fe muhan akan wa gere e furu la ayale maragai kira tora yin ndo la ya rabina na hajiri ba sa ba ko ra misiri la be taraso na wallahi na Allah kira muso nana ko ya rasulullah ala ka chine nasumuti sugula tawati sira umina dazigi kira muso ma harisiga tinna Allahu akbar kaposi ko ko fenti na ditiu na dumani gala ko wa ko ditiu Allah wallahi tun wa isa bake ban wa tun wa isa bake fulu muso ai kisu do tun bono tun da sike yo ko mana ke mi do sigi le kama bara so tien mali yo barai ganni matta kama de ti kisu ta mun mi ka taw se na ko to babula uta e akene ubana munai utika to le kai na dunya ibi ka tamu yere kai bana mun ko sawiya wallahi kila dula sama no ko wa tamoro be ayo na ui tamoro na Silifana na se musuko alla kirama na sama masoro aka musuma sama dawla harziga gala ya nana ni ko mo yawmine alu ya tamoro du Allahu akbar asira la salama na masoro na kana se bidrima namo sige masoro na fukana se safoma harziga masoro na dugu jara na le fulana kle mura fajiri bana selifana bana lasara bana fitri bana safo bana femu ya harziga ye kirama harziga soro agayo ko ale fali na ni mseka ko na bi la murke bi mo ko chama la bane sigili imam ko chama bi pare kana ko ro la mo de no ala de ba wallahi kala mi bana ya dasi so ma ni ko do bi wili don ni ko na na ni kuma de be ka sabo bi ka waju ka hakili sigi ya kila mo ko parle sigili ya na be si ro che kai be si ro me wana yana video bi no ibu parle mai ko so no fla so de jama Dia main gereng kali ko chama wallahi mikini be dem sem gereng ati do wai chi ngal musuti gereng kam sampuru kati si gereng I cheuche ki pa ka so onna na sega sega bana bana basa muso do fene be mfa ba ka sa do fene la maga bu da ti ba ko
Ayi ti sɔn o bɛ n fa. N'a ma ɲɛ o ɲinɛ o. Ne k'u yɛlɛ kɛnɛ ma. Wallahi ima bibi na hali cɛya fura ani muso ka fura kuntan bɛɛ bɛ ka feere sugu kɔnɔ la ima dogo t'a la bilen muso bɛ fura kunna ko bɔraba cɛw bɛ fura kunna ko cɛya nfa bɔbɔrɔ b'i bonya e b'a di jɔn ma e bɛ ka nin cɛya fura ta hali e yɛrɛ ma furu fɔlɔ e ma cɛ caman mali ma furu ma wa basa fura ninnu bɛɛ tɛ ka ban n'i ko ko furu hande mun bɛ n bolo den dun b'a bolo mɛ muso fɔlɔ b'a bila mɛ ɲɛ ni sunkuru sira hali sɔgɔ a ma siɲɛ bolo ye ɔ ye min bila yɔrɔ dɛ muso bi fura bɛ kun na ko bɔbɔla ani parfum b'aw la di a ye ni produit to yen ko sa in na dɔ bɔbɔla bɛ tigɛra tumu wulila muso b'o fura la u y'a tigɛ de ka bɔ a la ni ala de cɛ solution t'a la ala ye minnu da k'u ta bonya ka sɔrɔ fura tɛ o dɔnni b'olu k'u kuma di e ma i ma sa fɔlɔ i si ma kɛlɛ ta i bɛ se k'u bɔbɔla ye ala ka hɛrɛ kɛ bɔbɔla ma alu ye Ayi sabali. Yoma alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Yoma alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Yoma alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Salatu rabbi ma salami ala habibi khairil nabi. Yoma alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Salatu rabbi ma salami ala habibi khairil nabi. Yoma alayna, yoma alayka, yoma alayna, yoma alayka. Ana manna banyanda munu bi furakisɛ kununba in na diɲɛ perese ma y'a dabila i t'i laban dɔn a bɛ fɛn bila i la i ma sigi ni min ye e ma ye bana mɔdɛli bɛɛ bɛ ka mɔgɔninfin sɔrɔ a bɛɛ ma a sɔrɔ ba min musibati fabima kasabat ayidihim an yɛrɛ bolo mana fura e ma cɛ dɔ ko yanni i ka muso furu k'i ka den sɔrɔ a fɛ wa den sɔrɔ yɛrɛ banna furaw kun na perese ma pililu e ma ni woro bɔra dɔ denmuso nɔfɛ u b'a fɔ i b'i nafigi dɔ fanga a bɛ ka don furu la aw perese la a b'a fɔ ayi an k'a ka woro minɛ an k'a planifiye ni conseil bila la an b'o ka mariage kɛ planifiye bɛ mun kɛ dogo la yɔrɔ ma furu kɛ aw k'aw sen bɔ a la a bɛ ka ko da minnu kan olu b'a dɔn mun b'a la nanzaraw nana ni hakilina bɛɛ ka silamɛw tɔɔrɔ fɛn fɛn ye haramu ye an b'a bɛɛ kɛ la ala mana b'a ɲɛ da tile saba na togo nana jɛ muso ko ala kira ba nasɔngɔ ala ka hɛrɛ kɛ dutigiw ye imam kurumaga ala ka n'aw sutura bagawusu haidara ala ka n'aw sutura bago ture ala ma n'aw sutura la minnu bɛ dutigiya la an fan don ala ka n'aw sutura an bɛ dɔw kɛ kɔɲɛkɛlaw ye ala ka n'aw sutura an bɛ dɔw kɛ jamatigiw ye ala ka n'aw sutura an bɛ dɔw kɛ jama maralaw ye n'aw sutura la wallahi diɲɛ banna den bɛɛ ti hami fa ka harizikɛ sɔrɔ cogo la wallahi den bɛɛ ti hami ni fa ka harizikɛ mi kelen f'i ye n'i wolola k'a ye bɛ ka si so kɔnɔ ka ala barika da a kɛra faju ye a kɛra luwanse wa ala barika da n ko dɔw bɛ si kɛnɛ dɔw bɛ ka si kɛnɛma e ka tagama i ka mɔgɔw lajɛ an voyagera ka yaala ka mɔgɔw lajɛ kɛnɛma su mana ma u bɛ na ka mana siri bitigidaw la k'u da yen de y'u ka salon n'u ka siɲɛ kɔnɔna ye san b'u sɔrɔ yen tilema b'u sɔrɔ yen kɔnɔ b'i ta yen den b'i bolo yen denwolo b'i kɛ yen de ye ɲɛgɛnna taga yen de y'a bɛɛ wallahi y'an y'o y'an ɲɛ anw y'an jira ala ye hɛrɛ k'anw ye i mana ma dubaw kɔnɔ bɛɛ n'i siyɔrɔ mɔgɔ tɛ ka si mɔgɔ kan i bɛ ka balo fu kuran bɛ yen nɔ i t'a sara cogo dɔn i bɛ ka kuraba ye i tɛ hakili sɔrɔ i ka faw dɛmɛ kɔntɛri sarali la i tɛ hakili sɔrɔ i ka baw dɛmɛ du baloli la yanni i ka hakili sɔrɔ ka du jɔ kɔntɛri i bɛna ni miiriya jugu ye ko ka kɔntɛri tila i n'a fɔ wolo daminɛna e de la bara bɛ dɔw la du fara kɔ a musow bɛ minnu b'o fɔ cɛw ye
ema do mo teru mana be anti me ya ndu anti me ya ni che ai terando so jo ma mo voglio o den su lui ti tawo te ti ko da ni Japa nanya funya ya ni ngani ga wakati ni ni mnafiti ya wale mtu mambo ganga wajuruka fari man solo ko kazi abu na so winta ndo ko iram yama follow wala follow zoro ba ko ngi kala ko ta ko ba ko kala mo ga bi mo so tira kala ko ire utiso muna ito ko ro do ko bori ko do kala mo sira alanye ko te fendi yele manyindi munda wala kala mo do zoro wajula ka bi da ko nyamo ko kuma do ya ko mo so do ko maka ko kikanye ala ko ya ko do ka ngala ko ya sumun tere mo ai mai yele mo uno se ka fe mo ko na mo ai eme fona ko le ko le metri nya mais c'est ça metri le ko le ko le to ko na wa kala mo ni kala ne ku kanu nyogo mo o kama metri nya mu ko le no tra bi tur ka se ka o je ko le no bi ko fo ci ko na la ko bi ci ka bi mi se le bi ka ko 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 le me mi se jogo di ase même mo jogo bi mu dai ka kusan da dai ka jogo ga ha ga na wala mi go ke jama tu yi ka to ke jama tu yi ka to ke na so ko lawo ye ala kan be so sutrala sir bi ke dombo jaman no ni ala ka sutra te doga na so mai ke na fly yo wallahi al to do ke na fly de so wallahi ala no do bo musuti fakta da so ke na fly do tai ke na dani do tai ke na sa do tai ke na turi do tai wa ke ngi do tai wa fa ema chowa la sana sita no chodo biala me kakalo kile no ka di musoma dio choja la gorjigana do gorjigana ni pede te gele me de be gorjigana me ho ti sa musu yele la e bi na soma kalo kile na soma da me na da bulale ai ni mo mana na ko awa ba ba mu se to ne bodo mikelo fiye musonye wari nye moi musonye logo nye abaje ba kala garam e ma ko kalo kele wa ko sai na musoro duna taxi kuno an taxi man bi borola taxi man ko e furle no ko ni eni na ako he ne chenna ka mo bi kele na ko mi kamele ticket ni che madala hadisi ni ko mi kamele ticket nkele ga do na hakili che wa hadisi ni le bitaka kamele ticket imana na kalo kele na so madama na ba na tara place awa talmushina chambi ko mo gotondi Mwana ko sana do tara mo musolo tara mo ligare maraji yoro la ka pesa de droga taxi ta fonta kana atara ka mele pe kanti do bo mo ko ba fo ko miami yo kule ga mo de miami no miami no manga mo le wallahi bay mo bulu ta jojo maraji yoro de la be taxi ta ka miami après bitaille que ta première passée mais fin jo mo ko kan don ngo ema ba do telephone na tata ni kuma tununga wallahi mafu ni apela sasa chamai ni wele ala apne ni ami sifaru ni ngego mi ami kalau kele na smoga na ni do mo do aji o ka saka kele basa ba do abara ababo ro me no eto ro ebe ka kindora ebe ka bomi boni ngulu musuna na kile sabana ko anje ya ko bitugo di krepo wallahi meleka di tigi munda fentabu Allahu akbar chatiam wallahi mi ka jiya so bi fu ni kila ko mai wallahi ko an no e me ni tigi wo ba mo mo wasula bi krepo bu wasula ne ti sele ba ngulu na fu na fenti jeli au ni fatam am bona dina ne na amara tani solo amara le sila na ni ko mo sote tuma dinga imma ga fa fa ina ko mo wala fa nyoma ko ta sisa ayo ki to wala bale yo ko mo ko ta ka ko ko ma ru da ko mo ko la kuma ka mo ga do la so ni na na da
nana ngari do kasi koni iti ni ngana so nya sa namu iti da wala kan ko mekele ka ka so wallahi ni munafiki dia namu wallahi sai afa inte garanti sira ko ukali so ni utonsikia kuka wale mlaka so no ni kilo sala ko ka ti ikai ka so ni ka so no no ta bi dim mu abatu wala abatu araban ni sama ni alam zani ni jumani etu lutera na faraka to jongo no bariba tomba tira la tu ne tira la bolowo ni mo sheki muka tanti na mo woro la kofla abidiga mo nani hayatu wala ni pali tira si ni tara ala ni mafa wala ko fitne wallahi ato wana namu tunya wallahi kile sababu dora me masoro tira ka sono aga de mai kamoro kile me namu don ma go fo na ngo do ko mi na mu fo ka kera sogo ma do ko ka kera ulafe namu do ko ka kera sogo ma do ko ka kera ulafe namu ala kira nana ka masiri yelema namu sababa faga boka ta doke na wani bebe sira ala nyabala na jabba mede ko kulu no sibna ci kulu nyaba terke na ale de kulu ke sanu ka kila ka fogo ke boyi no na akla ka la ka ko be ka desa ka na songo la ala nyena e bo fa wallahi ini be foka na jama foka ni yoro infoma fondi ma ko di mania ibinu no fa ala ko la wi ngenge ga so no kungo ti no ide wallahi namu wallahi kila nana fini ndo mo ta do ni mu no wallahi mega mo ko ni ga namu ai fini ndo mo ta do ni ti namu bana foni kula sida baba sura sisa Orang masih Yo mamzo dia. Yo yani marasika sasa na karina yanga kundini ndo. Na mtu mana dibila dia. Ai findo benyo ndo ni mo mi to ko fa kele. Namu. Wallahi. Kira itendo ndo mo ta do ni munyi. Na chala kan disi la jarabi ma. Mo abijan gerba mo illa abijan. Lorna ko so so ko ni kra mo ko fe ko kra mo ko mi ko fa. Kra mo do yefi ndo ni nya fi yele bi fa. Wallahi ne ere tere ke sebe ba bi na kuma fe ka boka ta ka chila wallahi de ko ko complain ke bi de lo ani ka fo ka palo ko abi bi pamba mo ni ko de ko ka tren ti ka na do do ko mai ko ba sama yene ka ta na fa wore fe wallahi nega aya ko no be aya be fembe aya be gani marfa ko sa ko para mo te mo ko te ka bole ko ni nya nega aya mi ko no ne ba no e ka marfa jo ya ba ni mo ko li ka ne jo ya ni ta fa sa foi ti sa gala tiga na kila na teni ndo ndo atika do ni mu na yo e kalima ndo na kila siku madon wallahi وإنك لا خلق عظيم وإنك محمد خلق عظيم لا لا يكون تنسى خلق عظيم خلق يباف أربودو خلق عظيم خلق يباف توابودو خلق عظيم خلق يباف فرفيدو خلق عظيم عظيم كنا سومادو خلق عظيم wallahi kila siku karabenda sampina nga kalwala akora kalwala domi adungo kalwala sampina ako kana ndio manyaula bla kwa musoma ni mu mingo ngono ni mu tingono nya farima wallahi tumundi ni mo cha nyaula bla mina ala wala tangi ala manjia binti bo ala sukuma done mama ko lesa kamislihi shifun sampina ni da fara hala manimo ya shizo kono ay ko la shibla bora ay ka sinega findu
kaka daba ta ka di kungo ko nala kata ka furula ka bingele ngile ka bin flati aka mo ba ko ala jingila tige da sa aku akil la mun se benen do ka boye yor mo ya la papio do bi dai nyamora bi fi ma ko kama tara ni ya yitu mi ba ka tete o fana be kula lo se do bi mva ikala na tugo ni ya papio yitu na ka wede ni ya ki ta ya la ta wallahi o bona de alfati yake tugo bi ikala na tugo mu mana ti mate ibi mun da ifa ko akete de ibi mun kana ni ko kiba ko risi sabu ke bora arabuna a ko risi ni ala ya la arabu de unga hakka to na ga ile ka ga la haru akani o kuma le ko ni ala ni wallahi mun ne amma ko saya kaka sama to mai jawle yake la to ko Kalmai ka bora tora binti kana tigena tora ni chedo bena. O chena na ale fini no ale muzudi. O fene ale jeni ga te mo fene ka. Allah. Wallahi ya jeni ga te afa jeni ga te mo. Ona na doro ite ga da mo fudi ke. Ya ko mo kuna ke e joy. O yele la ke ni do ali. Ako ay ke masambina nge kalwa la. Ako ko kunti bote ko o kibi ga ala na kira mo ni ko de kira. Sallallahu alaihi wasallam. Ma fiki yuso na miye ala ma yorodo. Ako dalu ji mamba ina ke kira kwa makite ka daje. Ayan te ke boto wache bulu kira ambul jamai. Allah. Ka je pas. Fari ko fidu ka tabulu ya ka be bi ka je pas. Kira kwa mako iga dalu bulu mo ni ala ka no ya ka ba. Skambe salam alaikum. Ayi amri yana ka ko ni kira tunana. Allah. Ni amma do ti jabi da na muni mai hanya hanya ya mai mai jama'a da su ko salama mo do be no nu ya do bi o da ti be mo na no na to da ko ka mo fna do anoche mani bi kin ti ada mali so ko na tutu mali yo mali bi ko na ka tu wa bi sin yi ko yala e che mali nyengu ni mali nyengu pa ha mo bi gere ni bulu nyengu yala di ba fitini ti bitte fitini ba do nyengu yala to on do mana ni funni do ko mi sin to na kati wani masu fajibi ko la abita tika do la ka tika e mali nyengu kila ka masiri na maana tasa ana dole ni kama una sisa ana salatu ke rajaya ala kila muhammadu ka rajaya kallika nalete atika mabasika meleke ube salatu ke rajaya ala kila muhammadu ka rajaya jina ube salatu ka rajaya ana made ube salatu ka rajaya sayyidina muhammadu ka rajaya jina ube salatu ka rajaya yo on be ala deli yasa nyaka takiraka jina ofene ka wudi ka boye kai lu be ala deli kira ni la e bi jina mi ne bi bi jina ere kira bi bi jina fasu abi munu na yanga tu ruma de boy ko bara jala sira ne fatu kata yi do ni ko soro ba hadi bi ko kuna be mele iti al mami mo to sili ko so ko mo ere tele bi la ali mo fla tila me palo dala iti akiri so kise kama na ko ina wallahi jina go bi ne nyana ne ala wani tomo bete wani bana namu musoro ba wallahi mama ida ko na mina kirisi mama ne do masuila ti abina ko yo jama la be kula mo mu sera ma ko ti na ti ko do ala yo mo mo ko ya fizara mo ti ala ka ko na ti do ba amle ana la na jina willa amema na willa ni rasana ka so di bana to ansana jina kana willa jama'a jina willa be ko do ma bola ko kana mo ke ti da ko ne ngo de ko no na be ga so no wallahi ne do na ama me droga mfla be bola wallahi ntaje fle ko na ama me droga mfla be bola kapinga wi karam ko kambe dale ya la wuli to ko dinga ya nyini iba wuli to ko zoro ba bino tara ne so no ko ni na do ga datu ne na do ga ba bola ngai datu ai ke ta tora kanya wanda ni ala de che kwa ne flembo ya ke si je ni mo ha ko de flembo no mu ne kira
Nam. Mune fulu seru jengere ko ba ko. Am ci fa ka wajulu yoro. Oh. Ndani fa ka wajulu lam ni. Nam. Ka ni so sen so ba kan musu da bla. Ako ni haketo. Ako ini ko wajulu da dum ba. Ini mo wajulu tadi. Nam. Amo o ma no ko ke na ma to ni dia. Ai da da ni mo ra so ma bo. Ko gulo ma ba ka ta ni aba do mu ya. Nam. Ai tu mamba bi musu la na ja chama mafu. Wa tu mamba bi musu la na ja demba chama mafu. Adeu na je na so toro mala wala makama mala. Wala man na ni bi kan. Nam. Abe mo de bi ti faika. Ina ti wuliyo. Wallahi. Tawo. Wala pari wala ti no ni ngali ka to do ko bi biu ki ba ko dile mala. Wodo. Ai, mutimba to yi ko no wala tu. Ko na ni ngora ka ti na bi wuli. Ka bi bi dro, tasma bi do ko tasma bi ame. Ako ha. Ayo ko. Tasma ti on. Tasma ma yi mala. Wallahi. Kapita to do tasma bi ame ko de. Wallahi. Tellement manala be to kai wartu. Ni ala mo. Ni ko he ni ko fele ma ko ko ta sa. Abuda ya ka brisa ma ko bira nyema. Ai ji. Oscar e fait pusher be ga o be ga to ko da camera na do ko Ni ala ni ci. Ba ma ta sa. An sirafata na. Kira masih dota ai masih nge to dia. Kira ya ni da meleki. Kira ya ni da meleki kapita barani ni. Ama musuye, ama ka safaro ye. Kira ku jimo badi. La. Wallahi ko mo fa ni ga dawla ka saka na mo de. Allah. Iji ala mo to na ku ma tam fe kana tade. Namu. Mo do mo ko kana mo ko sisa baba bi mo le kana mo de. Abi yoro. Namu. Wallahi ni ya wala abi kan mo le fa se ka baba te ba ma ta. Nam. Oscar avec a fait direct là il y avait sur voilà Teri ma fulana na kana baro ke kile mo ko ke be barakela ni kana ja. Kila yo. Fonotini ko do tel ke ta do kila tu brano. tendire jamabari be noche O ko ibi kolona bo kolon dire ni bo ko de ba ko na jibe ka bo ya gere kila ka wo misi o ta do ko kila ke atara da tel ke akono dire yemo ko barakela na barakela Ona ko mba kibise kolona bo la wa kila ko awa chako ko he ne ti mara mana ko fede tel ke ta to ko kila ma akon fa ne tel ke bisu ka ko ne iti barake ka nyanda ni ngafari mo anaka barakela be kele ay sabala ay sabala che ko ma ko juru bi bolo wa ako ay shoni bi bolo juru tala che juru da ambi barake sara jumenga ako ni so nyekele mbogo na bo bolo nyekele tamaro ibo je wallahi demba yaka musakanya ni to de musel ba te bene choro ba do ala bene ka sakasho fo fla ka sa wallahi fla ka sa wallahi anya ka so dala an ne re bena dala bola fo choro ba sene ka disi dem sunu si no ka shi ja anya be fla ka musaka na tola o shi da mai shi fla ka na ko he ko ni dole au da saka so ba ka siri ila ko mo ko bi den turu la ko ta fla ta kana ki yo ka ja to ko ai ni afrika ta ta kana ko ni boli ta la yalo kana doro taxi tikite moto ay wala do ka saba siri ka bla ko kana flaga ni bonna dem sonu siri no da ko do ki do ko ko mu mi akon da do ka ko diga ma shi ja do ko ke se kama saka taxi no kata sai ko wai ke bi na wa ni to ba sa wallahi ni no wala fa mu ya silima suna fa be Suna silima ni funa silima funa ba mo kono ya awo Suna ni kala silima funa ba mo kono ya nyabi to to ko ba mo na fa fi ga mo mu be mu de ga sa bilim la ya ala ga ira ga cameraman ye amen ala man amen
kile kama siri ya macha hii juda ma No. are you sure macha